Janvier kalo tile 25 ana tile 26 san 2023 an ka fanga ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka jɔnjɔn di maa 6 ɲɔgɔnna ma, jɔnjɔn min ni a bɛ wele nanzarakan na ko trésor humain vivant. O trésor humain vivant a bɛ di maaw ma sa, maa minnu ni u jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ dɔnni ta fanfɛla la, ka dɔnni kɛ ka maaw mago ɲa Mali kɔnɔna la yan nɔ. Jɔnjɔn in kɔni a dira olu ma. O de hokumu kɔnɔna la sa, fanga ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga wulikajɔ kɛ a n'a ka délégation ka se Ɲorokaw fɛ yen. An ka karamɔgɔba mun bɛ sa n'o ye Mohamed Ould Cheikh Hamaoula Haidara ye, ni maa caman b'a dɔn Buye la. Jɔnjɔn kɔni dira ale fana ma fo a yɛrɛ ka du kɔnɔ premier ministre fɛ n'o ye fanga ɲɛma ye Dr Choguel Kokala Mayiga. O hokumu de kɔnɔna la sa, a kɔni Buye y'a ka nisɔndiya ko o yira kosɛbɛ, ka yira k'a fɔ tuguni k'a fɔ ko fanga furancɛ fanga in ni jamana in ni a b'a la, k'a fɔ ko a ka dɛmɛ ni dɛmɛ ko o bɛ nin fanga in ye kosɛbɛ. Hakilila jiginna silamɛya diinɛ taasira mun bɛ anw fɛ yan nɔ ni a bɛ wele ko Tijaniya. Mohamed Buye Haidara ale ye o ɲɛmaaba dɔ ye Mali kɔnɔ yan nɔ fo ka taa se farafinna diɲɛ fantan 4 ale ye ɲɛmaaba dɔ ye taasira in na, ni o ye Hamaouya ye. Juin kalo tile 19 san 1941 Cheikh Hamala n'o ye Buye fa ye, ale kɔni ka hakilinaw kama sa nanzaraw kɔni ye wulikajɔ kɛ. O kɛra wagati mun na o ye colonisation wagati ye, ni a bɛ fɔ a ma ko nanzaraw tile. O wagati la sa nanzaraw kɔni wulila ka na ale minɛ fo Ɲoro jamana kan, ka tɛmɛ n'a ye Senegal fɛ ka taga ni a ye Faransi. O de kɔfɛ sa fo san 1945 o wagati de sa farafinaka caman ye Cheikh Hamaoula ka fatuliko kuma o mɛn u tulo la, tariku dɔnna dɔw ka fɔ la.